aw bisimila Hôtel Lafiya la. Niko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walma agence EDMSA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens
à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Flɛbaw ni alamɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye tarata ye juillet kalo tile 10 ani tile 21 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi sɔgɔmada in na an bɛ taa kiiri tigilamaw ka bankun kan min ye procureur min bɛ cour d'appel la ale ye laɲini kɛ k'a yira sa ka fɔ ko kiiri dɔ kɛra maa dɔw bɛ yen ko olu man ka nɔ minɛ cour suprême na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ Clément ale ka ko kan ko ka o kɔkari ka segin kɛ o kan laɲini in sɛgɛsɛgɛra kunun ko cour suprême maaw fɛ cour d'appel chambre criminelle Sumala Bagayogo kumana fala ye min ye kiiri ɲɔngirila sabula jamana ka lasigiden min kun kan ka kɛ kɛnɛ kan n'o tun bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la ale kirikirala ka bɔ ka bin u ye kiiri jɔ bi sɔgɔmada in na a daminɛ sa sonalidonnaw olu ka ɲɛfɔli n'o ye réquisitoire ni ministère public ye yanni kiiri jaabi yɛrɛ ka bɔ baaraw olu bɛna kɛ ten Mali ni Maroc olu ka bolodi ɲɔgɔnma ka sinsin jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta nasira fɛ o jɛrɛba 4 n'an kan ka sigi Bamako yan sinikɛnɛ nka kabi bi min ye maa mafalenw ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛbila sɛbɛnw kɛ yanni ministre ka ɲɔgɔn ye Algérie lasigiden a segira ka na kunun ko Abdoulaye Diop y'a bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la ale yɛrɛ ka ministiriso kɔnɔna na min ye gouvernement ye ko ale ko sa malidenya sɛbɛn a bɛ se ka minɛ maa la sariya siraw fɛ nin waati in na baara min kɛra la conseil de ministre la na jiraw Sénégal maa in na maa kelen tora ji la ye kurun dɔ dafirili senfɛ kalekaw fɛ yen min ye maasinakaw fɛ yen dɔgɔ bɛ ka se ka jɔ bi dugudenw nisɔndiyalen don kosɛbɛ basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni wa taji fana o fana bɛ ka sɔrɔ Gawokaw fɛ yen buru feerelaw ni buru sannaw karilen don ɲɔgɔn na boulangerie tigiw olu ye dɔ fara buru sɔngɔ kan o ma bɛn Gawokaw ma min ye wulikajɔ ni cɛsiri kuurikaw fɛ yen kuuri sona sira a bɛ se ka dilan cogo min na o baaraw bɛ sen na kɔkan kibaruyaw Ebola ko kuma ale ni Detroit Dormuz ko n'an man farati fala ye taji sɔngɔ bɛna yɛlɛ ko kura tuguni nin ye an don k'a ye bi sɔgɔmada in na sɔɔni sa k'a walawala aw ye Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. Falaye fɛn ɲumanni tɔmɔba n'ale ko k'a ti ja ko a buruna min kɔ k'an k'a yɛrɛ fa INPS bila kɔnɔtɛ n'ole ye Falaye basa sigiɲɔgɔnw ne t'a dɔn sogo ye nɔn tɛ kɔni bilakoro b'a dɔn min don Falaye INPS Bikoma dugujɛ min ye nin baarakɛyɔrɔba in ye ale sigira an ka jamana kɔnɔ kabini waati min na Mali yɛrɛ ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta koyi a bɔra jɛkuluba min na sa o sigira janvier kalo tile 25 san 1956 san a tɔgɔ yɛrɛ o tun ye kafu ye
k'a fɔ in yɛrɛ nanzara kana sa ko caisse d'allocation familiale n'i ye baara kɛ hakɛ min bɛ d'i ma i ka se k'i ka denbaya ni na hinɛ n'o ye fini ko ni dumuni ko ni furakɛli ko ta nasira la fala ye o de ye allocation familiale ye o jɔyɔrɔ kelen pe olu tun bɛ kafu bolo a sigi waati o y'a sɔrɔ Mali ma a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1956 san fala ye baarakɛlaw y'u lingilanga k'u cɛsiri sabula u kun jama man ca o waati maa bɛɛ kun tɛ baara kɛ nanzaraw olu ka waati san 1961 Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fala ye a tɔgɔ bɔr'o la k'a kɛ IPS ye IPS o nana to senna sa min ye Baba Modibo tile la u y'a ye k'a fɔ ko n'a ma kɛ faso yɛrɛ ta ye halisa ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u na an sɛgɛn sariya kura sigir'o la mɛ kalo tile 15 san 1961 ka na se san 1962 ma ka fɛɛrɛ sigi ɲɛbila ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ baara kɛ u ka hakɛw ka se ka don sen na o la sa sariya in yɛrɛ nana falen pewu ka fɛɛrɛ kuraw don a kɔnɔna fala ye ka INPS yɛrɛ san 1996 san ka kurakuraya sa ka sariya kura mun bɛ k'o sigi sen kan janvier kalo ale tile 26 san 1996 u ye INPS masaya ni sariyaw ye fala ye a yɛrɛ k'a ka musaka bɔ a yɛrɛ kun k'a ka baarakɛlaw sara ka kɛnɛrɛ ye tigilamaw k'olu ka maraw kɛ seko ni dɔnko tigilamaw ka taa fara min ye fasoden minnu bɛ baara la kan kɛnɛrɛ ye tigilama minnu bɛ yen maa minnu fana bɛ yen n'olu ka baarakɛyɔrɔw bɛnnen don hali ni tɛ baara la fala ye ko INPS ka kan bɛɛ lajɛlen ma jigi ye jɔyɔrɔ ka se ka d'a ma o waati kɔnɔ INPS ye cɛsiri ka baaraw kɛ fala ye ɲɛmaa caman tɛmɛna INPS kɔnɔ nka min ye INPS ye fala ye fɛn kelen min tɔgɔ b'a la o de bɛ Mali baarakɛyɔrɔ caman na i n'a fɔ CMDT i n'a fɔ ORTM i n'a fɔ an ka impôt ni douane a n'an ka baarakɛyɔrɔba tɔw u b'u den ka maaw ta ye o kɔni fala hali de kɛra directeur ye an bɛ don i ka koyi i na an n'a ka baarako ɲɛnabɔ o sen fɛ ye i na anw yɛrɛ ka jɔrɔnin d'an ma ye ka minɛnw d'an ma ye fala ye ni ne nana kɛ sa laada ye fanga o fanga mana na o b'a ka maaw tɔgɔw ta k'a di INPS kanamu ni ORTM ni impôt ni baarakɛyɔrɔba ninnu ma fala ye k'u ka maaw sɔɔri politiki jɔyɔrɔ a tɛ taa o kɔ o la n'i kɛra INPS minisiri fala ye da bɛ maa ye suna tɛ e ye n'i kɛra directeur ye n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ n'o tɛ maaw nana INPS kɔnɔ fala ye olu tun t'a kuma min na o y'a sɔrɔ INPS musaka yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa se miliyari 50 ma nka ni politiki maaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ fala ye mɛ man di jɔyɔrɔ in na dɛ sabula waati bɛɛ ni mɔgɔ duurunin dɔrɔn don an tɛ tɛmɛ o kan n'anw fana y'o mɛn ko mɔgɔ duurunin taara fala ye an fana bɛ na ni mɔgɔ tanni ye INPS bɛ nin de la nin degun de kɔnɔna na i n'a fɔ an ka baarakɛyɔrɔba caman wa bi jarakɛ min nana ale fana nana sɔrɔ baaraw tilennen don fala ye nka ale ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ale nana ye k'a fɔ maa 115 bɛ INPS la fala ye u ti taa u ti ye nka u bɛ ka sara ta o dun bɛ k'an ka baarakɛyɔrɔ caman na dɛ maa pi pɔgɔden de bɛ bi fala ye u bɛ baara 125 na u b'a bɛɛ lajɛlen sara ta o tuma bɛ taa jumɛn na ka tɛmɛ jumɛn kan wa INPS ɲɛmaa ale ko ka o jɔsi ka bɔ yen fala ye maa 45 48 o fana yera k'a fɔ ko INPS kɔnɔna ye k'olu fana k'o ma dafa fala ye a y'o fɔ ko k'o fana senbɔ ko la ɔhɔ ni muso in don nin ye baara min kɛ INPS kɔnɔ fala ye nin kun cɛsirilen dɛ madame Cissé musow yɛrɛ ye INPS yɛrɛ tilen ka tɛmɛ cɛw ka fala ye musow tiɲɛ na INPS b'a minɛ cogo dɔn o de la nin waati in na min ye jarakɛ nalen ale ko ka falen don fala ye biyekurabɔ dun tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ i ɲɛ bɛ sɛgɛ la fala ye sɛgɛ maa kɔrɔ ka kɔrɔ sɛgɛ bɛ waati dɔ de ta fala ye san kelen ɲɔgɔn ko a si bɛɛ bɛ bɔn a bɔlɔ bɛɛ bɛ bɔn a bɛ kɛ kurakura ye nka o waati n'i ye sɛgɛ ye i b'a fɔ k'a bɛna sa nka n'a bɔr'o la a bɛna na denmisɛnniya la tuguni INPS b'o o dankun de la bi a ma nɔgɔ min ye maa caman ka kuma cayalen jɔyɔrɔ dira denmisɛnninw kɛnɛkɛnɛninw ma fala ye min ye yɛlɛmaw donna kow taacogo la sɔrɔ bɛ ka lakɔlɔsi musaka bɛ don cogo di dépense bɛ kɛ cogo di o de kɛlen don bi kuma caman ye bi ka ɲɛsin INPS directeur ma fala ye tilennenya ni laadiriya faso baarakɛyɔrɔbaw la n'i y'a k'i taabolo ye i bɛ sɛgɛn n'a ma dɛsɛr'i la pewu
an bɛ don faamaw ka ni ɲɛji ye aw ye cɛ min bila a t'aw fɛ dɛ aw dɔgɔninw ka lisi min nana ale de y'a bloqué fala n'i ma kɛ faama ɲɛma jɔlen ye n'i ma kɛ faama hakili sigilen ye i b'i ka baarakɛla ɲuman bɛɛ lajɛlen kɛ Jarakɛ ko maa ma hakɛ INPS bɛ fala ye a bɛ d'i ma nka fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ale ti don a da fɛ a ti k'a ɲɛna wa a ti don a da fɛ INPS ka hakɛ ye min ye a kan ka min sigi sen kan maaw kan ka sara cogo min na baaraw kan ka kɛ cogo min na ale jara n'o ye n'o bɛnna fɛn o fɛn a b'o di nka kana de ko ka don danjinin fɛ ka taa ko ŋanamu k'ale sigilen to a ko k'a ti jɛ ni o ye a na kɛ dɔw la tile filanan fala ye dɔw y'u ka kasaw cɛ ka taa bɔ minisiri dɔw ye olu minisiriw k'u ma k'olu ti se dɛ ko nin ko in k'olu ma cɛ in sigi dɛ u taara a yɛrɛ ka minisiri fɛ yen o ko ko ale da don yɔrɔ cogo fosi tɛ nin kuma ninnu na ale tɛ fɛ ka nin maa tulo la yɛrɛ sabula bi min b'olu kan olu de b'a dɔn an tɛ dugawu kɛ Jarakɛ ɲɔgɔnna ka caya fala ye nɔn tɛ ni politiki mankan wulila n'u dɛsɛra denmisɛnninw na fala ye u b'u ta faso baarakɛyɔrɔbaw u bɛ t'u sɔri ye hali ni papiye ci la a b'a fɔ k'i ka to yen tɔrɔmɔɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ ta ka d'i ma wulikajɔ ni cɛsiri caman tun bɛ kɛ dugu in kɔnɔ fala i b'a denmisɛnninw colocololen k'u y'a dabila u donna nin baarakɛyɔrɔba ninnu de kɔnɔna na bi ko k'a lajɛ ko k'o de jɔ minnu nana o kunjugu kan Jarakɛ kɔni olu bɔ a la pewu an tɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnna ka caya yaasa baarakɛdaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min n'i yɛrɛ baarakɛyɔrɔ lajɛ kɛ e bɛ baara la o i bɛ se ka t'i ka mara kɛ yen i tɛ baara la o i bɛ se ka t'i ka mara kɛ yen fanga ka baara don fanga ka baara tɛ o kɛnyɛrɛye tigilamaa don hali n'i bɛ wotoro poussé fala i bɛ se ka t'i ka INPS kɛkun tɛ ko e bɛ baara la koyi i ka siniɲɛsigi denbaya o min bɛ tu i kɔ n'i tɛ yen donc walima ni accident jugu y'i sɔrɔ ou bien degun dɔ y'i sɔrɔ ka se ka kɛ ka o kunbɛn nka n'a fɔra k'an ka taa an sigi k'o fana bolofilala dun ko mɔgɔ nana o ko bi k'an k'a lajɛ ko n'o tɛ foroko ni bɛ s'a don INPS yɛrɛ ko k'a bɛ wuli a ka jurumantigiw bɛ nɔfɛ fala ye faso yɛrɛ baarakɛyɔrɔ caman bɛ datugu dɛ an k'o fana fɔ koyi bi ni INPS ko k'a b'a ka juru kani a ka jugu ni kurantigiw ta i jɔ n ka kurantigiw ka kuma to dɛ o nana kuran tigɛ olu tɛ tanu ni olu tanu dɔrɔn ozɔn fini ozɔn tu sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di INPS baarakɛlaw ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma foyi tɛ taa degun kɔ n bɛ n diya don o don fala ye bi ka di sini ka di sajona y'o fura ye dɛ n'o tɛ malo dɔrɔn de b'a kɔ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli hukumu kɔnɔna fala ye minisiriso bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min sera ka kɛ i ka mara i ka yɔrɔ kɔnɔna na mara kamabɔli minisiri kunungo Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na n'o o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale ye dantigɛli kɛ san 5 in kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ a ka yɔrɔ la jɛrɛ in kɛra Bamakɔ gouvernorat ba la a Mali gouverneur bɛɛ kun sigilen don fala ye k'a lajɛ bɔlɔlɔ sira fɛ baara min bɛ ka kɛ Kulukoro gouverneur ani Bamakɔ ta olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan baara bannen pewu min ye colonel général de brigade Isa Usman Kulubali a ye min sɔrɔ ka fɔ n famara ye an ka jɛ k'o lamɛn. Administration territoriale la an ye mun ye ka na o ɲɛfɔ jama ye o ye baara minnu kɛra fo ka na bila bi la o baaraw bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka administration baarakɛcogo an ye fɛn caman falen bari u b'a fɔ mun ma ko digitalisation an ye fɛn caman don informatique don ba la bari an ka papier ɲini kɔnɔnaw kow kun ma nɔgɔn i mana wuli papier dɔw nɔfɛ munumunu ka ca donc an bɛ fɛ ka fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wala n'i bolo digi bouton kelen kan mɔgɔninfin kelen tɔgɔ la ou bien k'a ka numéro don yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn b'a tigi kun kan Mali kɔnɔ o bɛɛ bɛ bɔ an b'o o baaraw la donc an y'o yira k'a fɔ o ye an ka
baara kelen dɔ ye nina ko b'o kɔnɔna la numéro nina ale bɛɛ n'i ka numéro don numéro kelen de kan ka kɛ maliden bɛɛ la donc o an ka laɲini ye min ye o numéro in i n'a fɔ ni hali ni polisi y'i lajɔ k'i ɲininka i ka papier la i ka nina ye n'o numéro donna i ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ n'i taara banque la n'o numéro yera i ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ élection wagati mana se n'i y'o numéro don i kan ka taa yɔrɔ o bɛɛ dɔnni donc o baaraw bɛ sen na administration territoriale la an y'an da don o la o tɛmɛnen kɔ an ye an ka autorité ni légitimité traditionnelle an y'olu don ba la o ko de bɛ ka ɲɛfɔ ko an ye vestibule minnu jɔ yɔrɔw la an y'olu fɔ voilà bulon an ka dugutigi bulon an y'olu don ba la komi aw yɛrɛ y'a ye cogo min an taara Kulukoro ta an y'o inauguré minnu bɛ sen na olu ye San ani Tombouctou olu taw bɛ ka jɔ Bayaŋara ta fana an taar'o gabakurun fɔlɔ da o fana bɛ ka jɔ donc caman bɛ jɔli bɛ sen na dɔw jɔra ka ban olu b'a jira k'a fɔ i mana se an ka duguw la dɔrɔn i n'a dɔn k'a fɔ nin ye dugutigi bulon ye ni kungo b'i la i bɛ taa fɔ ye ni ko b'i i kun kan n'i sera yen a bɛ ɲɛdɔn donc an ka laɲini fana ye min ye olu autorité ni légitimité traditionnelle a ka d'an ye mankan misɛnnin caman b'an ka duguw kɔnɔ n'olu da donn'a la a tɛ se yɔrɔ jan o de tun b'an fɛ yen fɔlɔ la an y'a jira k'a fɔ yanni tubabuw ka na mankanw tun b'an fɛ yen mankanw ɲɛnabɔcogo fana tun b'an fɛ yen an mana walita i bɛ se ka ɲuman ta o la nka i yɛrɛ ta minnu ka ɲi i kana olu bila donc an bɛ k'a ɲini ka segin an kɔ an ka kɔrɔlenw an ka segin olu ma olu bɛ se ka an ka ko caman ɲɛnabɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an kumana an ka jamana cɛ danbɔ min b'an ni jamana tɔw cɛ n'a bɛ f'o ma ko frontière ayiwa baara minnu bɛ ka kɛ olu fana na an y'olu fɔ frontière o fana ye fɛn mun nana mɔgɔw sɔrɔ yen a y'a ye k'a fɔ an ka duguw kun bilalen don ɲɔgɔn na nka frontière nalen ci ka dan bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a nana kɛ gɛlɛya donna yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ an ka dugu dɔ bɛ nin yɔrɔ la u ka forow bɛ yɔrɔ dɔ in na ou i b'a sɔrɔ u ka kaburudenw bɛ yɔrɔ dɔ in na mais frontière nana fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc an ka baara ye min ye o la an n'an ka jamanaw cɛ minnu dancɛ b'an ni minnu cɛ k'a yir'u la k'a fɔ jamanadenw kan ka don ɲɔgɔn na u ka baara kɛ frontière ni man ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na au contraire a kan k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka jɛ ka fɛn dɔw tilan u ni ɲɔgɔn cɛ yali dɔgɔtɔrɔso filɛ i bɛ taa sɔrɔ nin dugu in ye dɔgɔtɔrɔso jɔ minnu bɛ se ka frontière sago ka na o dɔgɔtɔrɔso la ka n'u furakɛ munnaw tɛna donc dɔn in o ye école jɔ o fana la yanni bɛɛ k'a fɔ ko bɛɛ k'i ka école jɔ i yɛrɛ dɔw bɛ se ka taa yanfɛla école la donc o n'a ɲɔgɔnnaw olu baaraw b'an ni an kɛrɛfɛ dugu caman cɛ n'o ye Côte d'Ivoire b'o la Guinée b'o la Burkina Niger olu bɛɛ b'o kɔnɔna la donc an ka ministère de bɛ baara kɛ ni o fana ye donc dancɛ b'an ni dugu o dugu cɛ o fana direction b'an ka yɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale des frontières donc o fɛn ninnu kun bɛ ani fana an kumana fond minier kan n'o ye wari ye mun bɛ bɔ sanu ni fɛnw mana bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ wari min kan ka tilan an ka jamana den tɔw cɛ o baara an y'an da don o la donc miliyari 18 ni kɔ o donna o dira ɲinan k'o tilan olu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'an da don o la k'o ɲɛfɔ n'Ala sɔnna san o san sɔrɔ bɛ kɛ dugukolo jukɔrɔ fɛnw na olu de bɛna tilan fan dɔ de bɛ bɔ a la o de bɛ tilan commune ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ dan k'a fɔ k'a bɔra yɔrɔ min k'olu dɔrɔn bɛ dɔ sɔrɔ u bɛ dɔ sɔrɔ olu ta yɛrɛ bɛ caya ni tɔ ye mais commune bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la donc o ye fɛn mun kun ma deli ka kɛ o ye fɛn kura ye an ka jamana kɔnɔ n y'a jira jamanadenw na k'a fɔ o wari min filɛ a sɔrɔli ma nɔgɔya bari kɛlɛ de tun kɛra dɔw kun degilen bɛ u bɛna jamana sanu bɔ u bɛ wari dɔɔni di mɔgɔ 2 mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 ma u bɛ taa n'a tɔ ye a yirala k'a fɔ sanu ye maliden bɛɛ de ta ye donc transition a yira k'a fɔ ni sanu o sanu bɔra malidenw ka hakɛ b'a la o wari de bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ nka o wari in fana mana tila an y'a yira k'a fɔ maires o bɛ taa di yɔrɔ min na projets de b'u bolo u yɛrɛ ye minnu fɔ ko u mago b'o la a wari bɛ taa di u b'a don o la Bamako t'a fɔ k'a ye taa nin wari don nin na olu de b'u kungo dɔn u b'u mago dɔn donc a wari bɛ taa don nka a wari in mɔgɔ si ta tɛ jamanadenw de ta don donc jamanadenw ka hakɛ an tɛ a to mɔgɔ si ka o taa sira wɛrɛ fɛ bari don n'a nata ni san n'a nataw an bɛ taa n'Ala sɔnna k'an sen don a kɛnɛw kan fɛn o fɛn kɛra wari in na u b'a jira an na.
wolomasiri tabaw ka dagatigi no o ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kabini nin kalo in tile 19 min ye armée ye ale kɛlen don ka wuli ka jɔ barika bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin Bamanciwale jɛkulu 2 ma n'o ye JNIM ni FLA ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ k'u ɲini u ni u dɛmɛbaa jɛkulu n'o ye Irisilakaw ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa min ye jijeninkaw fɛ ye kibaruyaw sɔrɔla sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni wale kɛbaaw kɔni caman b'a de olu kun taara n'u dogoyɔrɔ la n'u bololaminɛw armée sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa ale kɔni ye a ka pankuru bila ka taa tugu o maaw la maa fana y'a lajɛ k'i b'i senfa duguma u ye wasa don olu fana na maa si ma se ka boli ka bɔ o bingani min kɛra o yɔrɔ in na ye ka ɲɛsin Bamanciwale ni wale kɛbaaw olu ma o waati kelen fana na Sabangaw fɛ n'o ye Sikaso marabolo kɔnɔna ye Bamanciwale kɛbaaw bin taara olu taara olu fana sɔrɔ yen k'olu fana ka sigiyɔrɔ min bɛ yen Kajanakaw fɛ Buguni mara la k'o bɛɛ lajɛlen filɛgolo ci k'o da kelen ci min ye kɛlɛkɛcɛ caman baden su o de yira o yɔrɔ in na ye Kwakurukaw fɛ Moti n'a ka di i b'a fɔ Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na Fala ye yen fana armée ye wuli ka jɔ kɛ sabula Bamanciwale ni wale kɛbaaw kun nana ko dugudenw ka dugu bila pewu ko sabula wolomasiri tabaw olu nana don kan olu t'a fɛ cogoya si la u n'olu bɛ kɛnɛ min kan Bamanciwale ni wale kɛbaaw ka se k'u sago kɛ ka se ka to yen armée ale ye fɛɛrɛ min sɔrɔ sa o ye maa ninnu faralen ɲɔgɔn kan kuma min u kɛlen ka dugudenw kɔni ja tigɛ kosɛbɛ ka taa tugu a yɔrɔ in maa bɛɛ lajɛlen na halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen n'a ye Jean Élisée Daw ko ka wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen dugudenw u k'u hakili latigɛ ni Ala sɔnna ma u yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔna na min ye armée u ka danaya sinsin a kan yaasa a ka se ka sew sɔrɔ lafiyaw ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yan an bɛ taa Kalabankɔrɔkaw fɛ yen Kalabankɔrɔ polisiso o ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na o ye commissaire principal Yɔrɔ Jakite a n'a ka danga Modi Di Jara olu ye wuli ka jɔ kɛ kabini nin kalo in tile 13 ka n'a bila tile 16 la wuli ka jɔ in senfɛ sa maa 5 siganama u y'olu de minɛ olu bolo tɛ bin ka wuli fiyewu brigade de recherche Kalabankɔrɔ polisiso ale ye siganama fɔlɔ 2 minnu minɛ sa o ye OM ye san 19 min ye AK ale ye san 18 ye Fala olu ɲɛ tɛ n'a ye butigi ayi k'a fɔ ko y'a ye téléphone feere butigi ya Kalabankɔrɔ plateau u y'a bɛɛ dakari k'a bɛɛ ban pewu u minɛlen téléphone 49 o de taara ye u bolo n'i ye téléphone ninnu lajɛ Fala u ye téléphone so min ci a butigitigi ko k'ale ka sɛbɛn wari 2,600,000 k'o de taara nin ko in senfɛ butigi cilen butigitigi ale kɔfɛ téléphone sɛgɛsɛgɛli kɛra 10 taara y'u bolo anw ka iPhone b'a la o tɛ ka ye hali bi o tununa o ma ye halisa o kalo tile 16 maa wɛrɛw nana tuguni ka na nkamu gosi k'a yira k'a fɔ polisilakaw n'a ma wuli k'aw jɔ daba anw ye sunataw ye dɛ sabula bi bi na sɛbɛn min bɛ ka d'aw ma ko y'an ka dugukolo sɛbɛn Fala ye o ni dugutigilakaw ni kabilatigiw ni min ye préfet ka sɛbɛn ka sous-préfet ka sɛbɛn ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa dɔw fana ye sanni dɔw kɛ Fala ye sɛbɛn dɔw dir'u ma a la anu bɛ sanni kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na olu tɛ kelen ye o la sa brigade min ye Yɔrɔ Jakite n'a ka maaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa u bolo da maa kofɔlen 3 ka Fala ye fɔlɔ MF san 34 MK 36 min ye YT 38 sekele olu ka baarakɛyɔrɔ in kɔnɔ n'o y'u ka bureau sigilen Fala ye u bɛ Kalaban golf la u taara sɔrɔ min ye tampon aw b'a dɔn min na o ye tampon ye u y'o 3 sɔrɔ u bolo ordinateur 2 clavier ka taa fara imprimante kan don o don u bɛ denwolo sɛbɛnw dilan u bɛ machine dilan téléphone portable o pipɔgɔden yera u bolo dugukolo sɛbɛn b'olu dilan wa i mago tɛ diɲɛ sɛbɛn o sɛbɛn na Fala ye fo ni m'a f'u ɲɛna dɛ tɛgɛkɛlɛ olu kan a taara ye k'a fɔ ko ninnu ye dugukolo min feere maa si ma deli k'a feere depuis Ala ka Kalaban yɛrɛ da fɔlɔ polisilakaw olu y'a yira sa k'a fɔ olu ka baara banna pewu maa 5 olu ye sɛbɛn d'aw kan ka taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen nin b'a yira sa ko polisiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dugu kɔnɔna na basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na o ɲinini no u fɛ contrôleur général de police Youssou Kone n'ale ye polisi directeur ba ye ka taa se ministre Dawudu ka dɛmɛ ma baara ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na dugu kɔnɔna na Kalabankɔrɔ polisiso maaw ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ u ka danaya da u ka cɛdenw kan u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na min ye dugu kɔnɔna na baara bɛ se ka latigɛ cogo min na ni maa mago bɛ polisi la Fala ye fan o fan fɛ 101 i b'o dasi i b'o sɔrɔ sɛbɛn ale bɔra min ye Compol Berto yɔrɔ polisi direction générale ba olu ka kunnafonidila ye ale an b'a fana fo Cour suprême kɔnɔna na Fala ye kunungo an caman tun ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko min ye Isu Bacili ale ni Clément Damele
k'olu ka laɲini tun bɛ cour suprême na fala ye nka min ye ɲɛfɔli kɛlen o kɔfɛ a yirala k'a fɔ sa ko min tun bɛ cour suprême na kunungo o bɛ tali kɛ min na sa cour suprême yɛrɛ maaw yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ye kɛ fala ye k'a lajɛ cour d'appel ale ye laɲini dɔ k'u fɛ sa k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko n'olu kɔni k'u nɔ minɛli ko sɛbɛnw kɛra ka ban n'a yirala k'a fɔ ko olu dɔ tɛ se ka nɔ minɛ Clément ka ko in kɔnɔna na ko ka o lajɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o bɔ a ma yaasa a kun fɔra k'olu minnu nɔ kana minɛ k'olu ka se ka nɔ minɛ baara ka se ka sigi sen kelen kan min ye cour suprême ka o lajɛ in senfɛ fala ye juge kɔni ye sɛbɛn di nacogo la fɔlɔ n'a sɔrɔ a nacogo ɲɛna maa minnu jalakilen don n'olu tɔgɔ fɔra k'a fɔ ko olu sen tɛ ko in na a ma don o ko kɔnɔna na k'o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'o jaabi di n'a y'o kɛ tuma min na a na sɔrɔ ka jaabi tɔ di bɛɛ lajɛlen ma nka min ye Yusu Bacili ye ale tɔgɔ la kuma ma kɛ cour suprême na kunun ko fo bɛɛ lajɛlen k'o faamuya sabula ale ka sɛbɛn min yɔrɔ min na o bɛ sen na o kiiri o ma ban fɔlɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ kunungo n'an bɔra sanfɛ cour la fala ye an bɛna cour d'appel la cour d'appel kɔnɔna na sa kiiri min bɛ bi o bɛ tali kɛ Kasum Goyita sécurité d'état a directeur kɔrɔ tɛ ale sa wa a n'a tɔw baara in i b'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛna kabini juin kalo tile 16 a bɛ sen na kunungo nɛnɛ baara daminɛna ni min ye bɛɛ kun sigilen don ka min kɔnɔ sa o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kasum Goyita ale lamɛnnen kɔfɛ a n'a tɔw fala ye maa min bɛ yen n'o kɛra ko in seere n'o yɛrɛ y'a fɔ faamaw ye k'u tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ o ye sergent Sumayila Bagayogo ye armée cɛden don fala ye ale welela ka na sa ja maa min yɛrɛ bɛ ko in na n'o o ye jotigi dɔ ye Isa Samakɛ n'u b'a wele ko Jos ale yɛrɛ minɛlen don k'a denkɛ don dɛ a balimakɛ de ye fɛn han Bagayogo ye han o Isa Samakɛ in fala ye ale yɛrɛ de ye Sumayila lakodɔn ko in na koyi Sumayila ɲininkali ko Sumayila e yɛrɛ dɔnko ye mun ye nin ko in na fala ye a ko fɔlɔ ko bɛɛ ka min dɔn ko ale bɛnkɛ de ye Isa Samakɛ Jɔsi ye han ko de y'ale wele k'a fɔ ale ɲɛna k'a ka na ko a mago b'a la k'ale taalen a y'a yira la sa k'a fɔ ko min ye ko fangadaraki bɛna na kɛ fangadaraki bɛna na kɛ maa min fɛ sa k'o ye sécurité d'état directeur ye n'o ye colonel major Kasum Goyita ye min ye Sumayila ye a ko min ye a bɛnkɛ ye n'o ye Isa Jɔsi ye ko a ye colonel ka numéro da a ma koyi k'a y'a ɲini a fɛ fana u ka se ka ɲɔgɔn ye u bɛ se ka kuma cogo min na ka ko ninnu sigi sen kelen kan Sumayila ka laseli la fala ye a ko don dɔ sufɛ ale ni colonel ɲɔgɔn ye Sotiba a kɛra k'aw to k'a kɛra su kɔnɔna na kosɛbɛ k'u kɔni u fila k'u to mobili kɔnɔ ko min ye colonel major ye k'o y'a fɔ ale ɲɛna k'u b'a fɛ ka fangadaraki kɛ han nka fala ye ko in sigama yɔrɔ ye min ye Sumayila ma se k'a fɔ maaw ɲɛna n'o y'a sɔrɔ colonel de kumana ale fɛ n'o ma kuma ale fɛ a ko dibi tun bɛ yen u y'a ɲininka ko a kumakan fɛ dun kumakan fana fɛ fala ye a ma se ka jɔnkala fɔ o fana na nka a kɔni ko a don k'u to mobili kɔnɔ su fɛ Sotiba yan fanfɛla la fala ye ko a y'a fɔ ale ye k'u b'a fɛ ka ninnu bɔ fanga la ko ka na ni bandaw ye ale fana ale m'a ta bila dagirinda la koyi ale ye u nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen fɛ maa dɔ wele sécurité d'état la a danna maa dɔ ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye ka daliyaw da o tɛgɛ min ye Sumayila tilala a ka laseliw la fala ye u ko colonel major ma n'o ye Kasum Goyita ye k'i ye Sumayila ka kuma mɛn wa a ko nin ko nin tɛ tiɲɛ ye maa min ma se ka ne kuma k'a dɔn a ma se ka n ye a t'a dɔn ne yɛrɛ don ni ne tɛ ko mɔgɔ bɛ se ka da o la wa kiiri tigilamɔgɔw fana ko Sumayila ma ko yalama k'i bɛnkɛ dun u y'a n'a bɛnkɛ fana bila ka ɲininkali kɛ u fila ka se ka u ka hakilinaw tengu ɲɔgɔn na fala ye yaasa jo ni jalaki ni fɛn bɛ se ka dɔn cogo min na min ye surandonbaw ye olu ko nin ko kɔni jɛlen tɛ o i ko maa de ko k'aw ka jɛ ka coup d'état kɛ fala ye i m'a kumakan dɔn i t'a ye ɲɛna dɔn ko kuma na sa ko bɛ se ka kɛ cogo di nka min ye kiiri fanɔ ye maaw ye n'o olu bɛ jamana ka hakɛ dafa fala ye olu ko nin kuma in fɔcogo Sumayila ka kuma fɔcogo ko foyi tɛ ani kiiri daminɛ ni sisan cɛ kuma minnu bɛ ka fɔ ko foyi tɛ a n'olu ma jɛ ko sabula ko u ka surun ɲɔgɔn na fɔcogo ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ fanga ye ale jasoli ko la o la sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a ko kɔni laɲini tun ye min ye k'o ye fangadaraki ye ko ka tɛmɛ ni kiiri ye fala ye min ye Sumayila ye ale kɔni bilara ka taa ka so kiiri baara tɔw kun kan ka to sen na yaasa cogoya min na min ye maa tɔw olu bɛ se ka lamɛn kiiri yɛrɛ ministère public maaw olu kun kan ka se k'u ka laseli ka fɔ ma plaidoirie o labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen cogo yɔrɔ min na
min yɛrɛ bɛ fanga ka hakɛw olu dafali kama fala ale kirikara la an y'a ɲɔngiri n'a sera ka wuli sɔgɔmada in na kiiri n'a daminɛ yaasa ntɛnɛn kɔfɛ suraldonbaw n'o ye avocat de la défense ye ale ni jamana taw u bɛ lajɛlen ka na ka n'u ka dantigɛli kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan kiiri ka sɔrɔ ka jaabi bɔ k'a bi ni ala sɔnna ma nin ko in ale kɔnɔna na min ye halisa wulikajɔ ni cɛsiri yaasa cogoya min na Mali a bɛ se ka k'a yɛrɛ ye ani AES jamana olu bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ sɔrɔ ka se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ Mali ale y'a ka sariya sɛbɛn n'o ye maanifin tɔgɔla sariya sɛbɛn fɛrɛli balaw kɛ fala ye o la sa ko min ye Mali denya sɛbɛn ye a bɛ se ka minɛ la ni farala bamancɔrɔn ni wale kɛbaaw kan maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don maa karaku ye bi k'u ɲɛ tɛna ye jamana ye gouvernement ko sa k'u tɛna jara ye tuguni ka yɛlɛma Mali ka jamanadenya sɛbɛn k'o to i bolo o la sa jateminɛw kɛlen u ye ɲɛfɔli kɛ sa k'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye nin baara minnu sigilen filɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ nin ye a man ka to tancogo la cogo si la sabula sariya min yɛrɛ tun bɛ yen n'o kun taara ka sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko maanifin yɛrɛ dan bɛ sigi ka jamanadenya la waati minnu kɔnɔna fala ye k'a kun ma pereperelatigɛ caman kɛ sen nɔgɔ bɔra ko la pewu banbanciwale kɛbaaw ni wale kɛbaaw dɛmɛbaa o maa minnu bɛ yen ni e ye faso jɔyɔrɔ ta o i bɛ jamanadenw ka tɔnjɛkulu la o ko ni maa maa yira nin ko ninnu ɲɔgɔnna na sariya sira fɛ jamana bɛ se k'i ka jamanadenya ko ban nka ko in a koma yɔrɔ ye fɛnma yɔrɔ ye min ye fala ye wale in taara gouvernement fɛ a bɛ fɔ o ma ko ordonnance ɲɛbila sɛbɛn min na a ma kɛ sariyakisɛ ye fɔlɔ nka gouvernement bɛ se ka baara kɛ n'a ye yanni CNT mɔgɔw ka na ka b'u ka sɛgɛnnafiɲɛ la octobre kalo nata in o la sa min ye ordonnance min talen filɛ nin ye ko don nataw la an kana bali k'a ye k'a fɔ min ye maaw tɔgɔ bɛna na bɔ maaw bugunatigɛ bɛna na bɔ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu don k'u yɛrɛ faso janfali la ko wa k'u ka min ye jamanadenya sɛbɛn ko nin y'a bannen o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ fala n'o kɛra k'i to kɔngɔ fɛ a ka jugu dɛ parce que carte d'identité min b'i bolo o y'o nafa bannen pewu i tɛ se ka munumunu salo kɛ i ka wolosɛbɛn fana nafa bannen o ye pewu f'i ka jamana kuratigiya de ɲini sisan n'o fana tilara ka fara a kan tuguni a fɔ o ma ko apatridi o fana maaw fana bɛ yen wolosɛbɛn bɛ dilan olu ye cogo min na i n'o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ nin ye kibaruya ye min bɔra conseil des ministres ale kɔnɔ minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ jagoko kunna fala ye i b'a dɔn k'a fɔ alamisa o alamisa ale bɛ lajɛ kɛ ni juraw ye tajiko ta nasira fɛ Musa Galabu u ka kununko lajɛ kun ye 28nan ye 28nan ye ale kɔni kɛra chambre de commerce o ɲɔgɔnyeso kɔnɔna na jura fɛn bɛ tajiko kunna gaziko kunna min ye jɛti ye n'o ye taji min bɛ kɛ pankuru na fala ye u nana ka na kimɛli kɛ a yirala sa k'a fɔ ko k'a daminɛ juillet kalo tile 6 kana sa tile 15 ma citerne 755 o donna jamana kɔnɔ min ye opérateur 39 olu de sera ka na n'o ye o fana kɔfɛ tuguni k'a daminɛ juillet kalo tile 13 la ka na bila tile 19 na citerne 902 o sera ka don an ka jamana kɔnɔ litiri min bɛ bi an ka jamana kɔnɔ tajila fala ye miliyɔn 40 buruburu 9 ko o de kɔni nalen don an ka jamana kɔnɔ kɔnvan wɛrɛ fana nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛna kɔnvan 432 ma o citerne o ye gasoil ye min ye 408 ale ni 8 o ye super ye a b'a fɔ o ma ko essence min ye 51 o ye fiole ye 11 o ye gaz butane ye ninnu bɛɛ lajɛlen donna dongo laban ninnu na bi ko n'i y'a ye k'a fɔ ko taji bɛ ka sɔrɔ a bɛ ka feere wulikajɔ ni baara min kɛra senna juraw ni jamana ɲɛmaaw fɛ ka taa se kɔdiwarikaw fɛ yen ko lafiyaw de bɛ ka na ni nin ye minisiri ko nin de bɛna na sinsin dɔgɔkun o dɔgɔkun u dɛsɛlen kɔni ye 900 citerne fala ye o ka don jamana kɔnɔ marabolo tɔw fana na degun bɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka wuli cogo min na k'u ka baara bɛna na kɛ o ye nka jɔrɔna min b'u la fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min filɛ nin ye irankaw fɛ nin ye kɔsa in na o kana na i senbere k'an sen nka yan'o cɛ ko jamana yɛrɛ fana bɛ k'a ka stɔkiw fana sigi sen kan a yɛrɛ ka taji mara yɔrɔ ka se k'olu sigi sen kan minisiri Musa Galabu ale nin fɔ kunun ko min ye kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra maa min fɛ taji donta nata la ka fara fiole kan gazi ale ni jɛti kan ni gasoil o kɛra maa min fɛ sa o ye Gédéon Dembélé ye DGCC a directeur ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan segukaw fɛ yen fana tajiko ta nasira fɛ min ye an ka sigida ni marabolo kibaruya hukumu kɔnɔna na segukaw fɛ segu jɛkulu min kun wulila k'i jɔ n'olu y'a yira sa k'a fɔ ko tajiko gɛlɛyara segu u ko ko bi k'u bɛ se k'a fɔ ko tare min ye Mɔnzɔn Tarawele ye a n'a ka cɛdenw u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni kun gɛlɛyara segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko bi k'u bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi taji bɛ ka don commission maaw olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye taji sɔngɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na su ani tile a ko bi segu station na
n'o ye HGF ye Sotraka ni corridor ko olu bɛ ka feere n'a fɔ a bɛ ka feere Bamakɔ yan cogo min na station prix la nka halisa Falaye ko gɛlɛyaninw bɛ yen sabula ko in a ma ban halisa maa kelen-kelenw bɛ hali bi n tɛ san sɔngɔ bɛ ka fara a kan Ibrahim Mɔnzɔn Jara nin ye ale ka sɛbɛn ye min nana di an ma coordinateur do min ye veille citoyenne ni segukaw olu tɔgɔ la maa senakaw fana fɛ olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko taji ko alhamdulilayi bi taji bɛ ka sɔrɔ lafiya bɛ ka na dugudenw bɛ ka se k'u ka baaraw kɛ kabi kari tɛmɛnen u y'a jira sa k'u ka station belebeleba fila min bɛ Falaye k'olu falen do tewu Kokirikaw olu fana y'a jira sa k'a fɔ k'olu fana ka station dayɛlɛla min ye gasoil kɔni bɛ ka dasi a kɔnɔ a bɛ ka dasi a kɔnɔ ten cogo la k'u k'u famana nin ma o y'a to sa Falaye min ye Masina dɔgɔdonya yɛrɛ fana diyara kosɛbɛ ninnu bozokaw ka taa se Jafara bɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen taa ni ka segin nɔgɔyara sabula taji ale bɛ yen mɔgɔw nana sa dɔgɔ kɛnɛ ka Falaye bozo dɔgɔ ka di dɛ an b'a kɛ k'an kɔ don ji de ma n'an sɛgɛnna da an bɛ taa an da ji la ye o la ko ninnu k'u famana ka kɛ min ye kurunw ye ani pinasiw olu k'u famana ka na ni sumanw ye sabula nin waati in na basigi ni lafiya min bɛ ka na ba kɔlɔsili min bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ k'o bɛ k'a to baara bɛ ka sigi sen kan Jafara bɛ ani Masina ni ɲɔgɔn cɛ bi Falaye ko halisa kɔni ko o sira kɔni tigɛlen don ko nka ko u b'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri tabaw b'a baara kan ko ni Ala sɔnna a ma k'o sira fana na dayɛlɛ o y'u ka hakilina ye Mayinakaw fɛ kurun dɔ dafirila ye Falaye dugu min tɔgɔ ye ko Kale Bafula bɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna na sa kurun in kɔni ale tun bɛ ka maaw ta maa minnu tun bɔtɔ u ka foro la sibiri tɛmɛnen kalo tile 18 fiɲɛ de nana wuli sa Mayina yɛrɛ masuruna na maaw y'a jira cogo min na sa ka min ye kurun in kɔni k'a folonkoto k'a sama sama ka taa fo ka taa dafiri maa kelen o de nin tora la n'o ye kamalen dɔ ye a si bɛ san 20 na u y'a jira sa ko min ye kurun kɔnɔmaa tɔw kɔni u sera ka olu bɛɛ lajɛlen na kisi su u ye o salo ka bɔ a dugusajɛ k'a don danganda yɛrɛ la ye dugudenw olu ye o baara kɛ kurikaw fɛ yen kuri ani Sona dugu ni ɲɔgɔn cɛ min ye denmisɛnw ye u ko ko n'u ma wuli k'u jɔ u ka sira natigɛ Falaye ni gouvernement t'i ye olu yɛrɛ na ye Sona denmisɛnninw Yoroso denmisɛnninw Kuri denmisɛnninw Mali ni Burukina dancɛla maa maa bɛ yen k'o ye funanŋɛ bɛɛ lajɛlen ye i seko ni dabayira kɛ Falaye yaasa cogoya min na sa sira in bɛ se ka lalaga k'a kɛ u yɛrɛ sago ye yanni fɛɛrɛ wɛrɛ ka sɔrɔ a la dugu kana tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na denmisɛnninlakaw u ye nin baara daminɛ juma min ye sibiri u y'o kala ka kari kala kununko ntɛnɛn u y'o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ko ni Ala sɔnna a ma bi u na a baara tɔ ta k'a sansa ka taa n'a ye yaasa dugu bɛ se ka lafiya cogo min na Gawokaw fo yen buuru feerelaw y'a jira sa k'u bɛ taa buuru ta boulangerie mɔgɔ minnu fɛ Falaye k'olu bɛ k'a feere olu ma 30 n'olu y'a feere olu ma 30 olu fana na tan fara a kan dɛ o la sa ko fo ni dugudenw de wulila k'u jɔ n'o tɛ boulangerie tigiw bɛ k'a d'olu ma da min na a sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o la sa welelemada bilalen don fanga ɲɛmaaw ma u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka kuma boulangerie tigiw fɛ Kangabakaw fɛ jamana bɛ ka dɔgɔtɔrɔso min jɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko hôpital de district min ye Kangaba préfet ye ale ye sen bɔ a kɔnɔ ka taa o yɔrɔ lajɛ n'o ye Abu Daw ye Falaye Abu Daw n'a ka maaw selen kɛnɛ kan sa u taara baara in lajɛ pédiatrie bɛ ka kɛ cogo min na min ye maaw kan ka lajɛ yɔrɔ minnu na ka taa se maaw kan ka opérer yɔrɔ minnu na urgence ni réanimation n'i bɛ don i bɛ don da min fɛ ka taa se misiri ma ale ni parking ni yɔrɔ tɔgɔ di ni minɛnw minnu bɛ yen n'u ye baara kɛ olu kan ka jeni yɔrɔ minnu na ka taa se gabugu ma nin bɛɛ lajɛlen ni gardien siso u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ préfet ko sa ko 100 saradala Falaye ko baara in tun bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ k'a tɛmɛn'o kan nka k'a b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara a kan sabula ale bɛ bɔ yen kunu o y'a sɔrɔ 100 saradala a bɛ 26 la buruburu 37 ko a b'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara a kan yaasa jamana ɲɛmaa ye hakɛ min fɔ a ka ba ka bɛn ni o ye ko a b'o ɲini u fɛ baarakɛlaw k'u ka dɔ fara timinandiya kan Kitakaw kii min bɛ Kitakaw fɛ Falaye n'o ye Ɲafala Kitakaw olu ye moto 17 di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ye kalan hukumu kɔnɔna na ɲinansan kɔnɔ nin denmisɛnnin ninnu sa saba fɔlɔw kilasiw kɔnɔna na sa maa saba fɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛso kelen sɔrɔ nɛgɛso ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra maa min yɔrɔ Falaye Ɲafalakaw olu ka maa dɔ bɛ Espagne n'o ye muso dɔ ye ale de ye nɛgɛso ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko k'a kɛ ka denmisɛnnin ninnu nisɔndiya yaasa u ka se k'u cɛsiri kalan nata la baara olu ka se ka dɔ ka se ka fara u kan min ye karamɔgɔw fana ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Motikaw fɛ u ye an kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'an ye kibaruya ɲuman ni juguman ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa 50 ka bɔ Mopti marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu nana sa gouvernorat kɔnɔna na yaasa ka se ka dɔ fara u yɛrɛ ka dɔnnitaw kan fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye kibaruya minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛnsɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ɲuman ni juguman u ka se k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye sa a kɛnɛ kan gouverneur
n'o ye général de brigade Dawuda Danbɛlɛ ale yɛrɛ tun bɛ mara kamamaaw bɛɛ tun bɛ fala ye k'a ɲininen kunnafonidilaw fɛ minnu bɛ kaban n'olu ye kunnafonidi baara yɛrɛ kɛ u ka dɔ fara olu ka dɔntaw kan k'u hakili la kurakuraya maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nin ka ɲi nin ma ɲi nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira u la baara in sigira sen kan sa Mali gouvernement n'a dɛmɛbagajɛkulu fɛ tile 3 a kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw kɔni nana ka bɔ Mopti marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka ye nin ko in ale kɛnɛ kan i n'a fɔ AMAP maaw olu y'a lakali cogo min na APDP maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan maa maa bɛ yen k'o bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan fala ye n'an tilara an ka sigida n'an ka togoda kibaruyaw la Mali ale kɔnɔna na halisa a ma ban kayikaw fɛ yen Sky Mali olu taara bɔ directeur gouverneur ye fala ye général de brigade Musa Sumare ale ye Sky maaw bisimila u nana ka na foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se gouverneur ma wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ yaasa Sky ka se k'a ka baaraw kɛ u y'o waleɲuman dɔn k'a ye gouverneur fana y'u fo u bɛ ka cɛsiri min kɛ ka se ka Kayi halisa pankuru ma jɔ Kayi sira kan k'o fana diyara u ye halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan Sky directrice générale a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen u tun bɛ Kayiba Jabate ale kɔnɔna na kunungo n'an bɔra yen Mali ale ministre min bɛ jamana tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye Algérie lasigiden min kun taara n'o ye Tɛb ye ale segira ka na Kamale Tɛb a nana ka na yira sa Ablaye Diop la ko jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ o lawaleyali hukumu kɔnɔna na ale segira ka na jɔyɔrɔ ta wa min ye Mali ni Algérie u k'u bolo di ɲɔgɔn ma balimaya ni sinjiya min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'a kurakuraya ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye bɛn ni kelenya ka sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye Diop fana y'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a bisimila ko a n'an bɛ ku bi ni Ala sɔnna ma Mali ale ni Maroc ka lajɛba naaninan min kan ka sigi sen kan min ye maa mafalenw ye n'an b'a fɔ olu ma ko experts fala ye olu bɛ jɛrɛ in baara daminɛ bi grande commission don ale bi kalo tile 21 ka se tile 22 ma sini olu b'u ka baaraw kɛ n'o bɔra yen sa ministres yɛrɛ olu bɛna u ka baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo tile 23 min ye homme d'affaires olu de ka baara ye kalo tile 23 ye sabula o y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba bɛna sigi jamana fila jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 23 n'o bɔra sa ministre ka lajɛli kɛ kalo tile 24 grande commission in fala nin y'a siɲɛ 4nan ye zen ta kɛnɛ kan ko bolodi ɲɔgɔnma bɛna taa sira minnu fɛ o ye bɔlɔlɔ sira ye kibaruya na sira bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na bamanjɔri ni wale kɛbaw kɛlɛli bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Maroc fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a bolo kuma tɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmarako ta nasira fɛ ani kuranko ta nasira fɛ an n'u ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma juraw fana ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ yaasa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Mali ale ni Maroc a ka sinsin seko ni dɔnko ni lakanako ni kalanko ni sanayɛlɛ kalanso ko olu bɛɛ lajɛlen kuma bɛna fɔ a kɛnɛ ka bɛnkan caman n'o kun labɛnnen don san tɛmɛnenw na fala ye n'olu kun jɔra Maroc ko a bɛna a tɛgɛnɔ bila olu bɛɛ lajɛlen na yaasa u ni Mali u ka se ka teriya u ka taa n'a ye i n'a fɔ a kun bɛ cogo min na kɔrɔlen nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la ministre min bɛ Mali ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Ablaye Diop a ko bɛɛ bɛ ale bolo an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw kɛ k'a ko kuncɛ. Fala ye kɔkan kibaruyaw an bɛ olu daminɛ ni RD Congo kɔnɔna ye République démocratique du Congo olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u kamana gannen don bi kosɛbɛ ka kɛ ni Ebola ko in ye Ebola in jamana kɛɲɛkɛɲɛnfan kɔni a kɛlen don k'o sɛgɛn diɲɛsereke 4 tɔgɔ la kɛnɛyasoba yɛrɛ ngamu gosi maaw bɛ se cogo min na ka ninnu dɛmɛ sabula u yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan dan yera olu bɛɛ lajɛlen na yaasa bana in kana walakata ka taa jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fura minnu bɛ ka lajɛ sa k'u ka olu kɔni kɛli daminɛ maaw la nin waati in na cɛncɛnfo ka jamanaw ko olu kɔni ka kuma cayara CEDEAO ka lajɛ sen fɛ lajɛba min kɛra Sierra Leone'kaw fɛ ni CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaya taara ka di Basiru Diomaye Diakhar Faye ma ale y'a jira sa k'a fɔ ko fɔnkɔ ɲɔgɔn minnu bɛ yen bi kɛlɛ minnu bɛ yen bi min ye jamana ninnu ye sa u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na k'o baaraw bɛna sigi sen kan min ye Basiru Diomaye Diakhar Faye ye o ko fana sen fɛ a yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sa u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Macky Sall ye a y'o bisimila Basiru Diomaye Diakhar Faye y'a jira sa k'a fɔ min ye Sénégal gouvernement ye ka wuli ka jɔ kɛ jamana tɔgɔ la
min ye Senegal jamanakuntigi kɔrɔ a bɛ se ka senkɔrɔma don cogo o cogo la nin ko in baara la a ka se ka kɛ a ko sa ko ale yɛrɛ ye jamanakuntigi kɔrɔ bisimila min ye Guinée Bissau jamanakuntigi kɔrɔ n'a fana tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Falaye min ye nin baara in ye a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Senegali ale ka kɛ nin ko kun ye baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka cɛ bɔ ale ka se ka se sɔrɔ nin waati in na Caire n'o o ye Egypte faaba ye taa ni ka segiw barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ ba min bɛ yen n'o ye kɔgɔji min bɛ yen n'o ye kɔgɔji bilenman ye k'o kɔni jɔrɔna ko bɛ maaw la kosɛbɛ ɲɔgɔnɲɔ bɛ ka kɛ Egyptekaw fɛ ale bɛ se ka kisi cogo min na sabula a yɛrɛ ka bɔ ko fɛɛrɛ ni dabali sigilen don lamini jamana caman fɛ degun bɛ se ka u sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati in na Detra Dormuzu fana mankan cayalen don bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen don yen masa yen bɛ se ka k'u ka tɛmɛ siraw ye cogo min na u ka bateau bɛ se ka kisi cogo min na o la bi min ye maa mafalen caman ye ani diɲɛ magobatigi caman bɛ ka taga Egyptekaw fɛ yen maagwɛn bɛ se ka kɛ cogo min na sa arabu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ k'o sigi sen kan min ye fɔnkɔ ɲɔgɔn min bɛ Detra Dormuzu kɔnɔna na Falaye a kɛlɛ kɔni ko a juguyara kosɛbɛ min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ye ko olu kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ kan koyi kɛlɛ de bɛ senna bi yɛlɛma caman de donnen don min ye gosili caman kɛra taxeraliw fana yera la Detra Dormuzu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bi k'a ko ɲagaminen don kosɛbɛ min ye Iran ye ale kangara k'i jɔ fankelen fɛ États-Unis fana kɛlen don ka fan dɔ minɛ a kɔni kɛlen don ka gɛlɛya wuli bi min ye taji sɔngɔ ye k'o bɛna yɛlɛ kosɛbɛ don nataw olu kɔnɔna na taji jateminɛnaw yɛrɛ y'a jira ka ban ko taji sɔngɔ yɛrɛ la dollar wari 90 ale kɔni barigon kelen bɛ taa o la bi k'a sɔrɔ waati tɛmɛnen na a kun jiginna ka na fɔ 65 ɲɔgɔnna ninnu na nka a balila ka yɛlɛ tuguni k'o ye jɔrɔna koba ye min bɛna degun lase maaw ma u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔnɔna sa fo kumaɲɔgɔnya ka sigi sen kan Pakistan ye wele min kɛ min ye États-Unis ni Iran ye u ka marifakanw da u ka taa o lamɛnli kɛ ka se ka bɛnkan sɔrɔ Detra Dormuzu ko in na Detra Dormuzu ka kɔlɔlɔ bɛna bonya kosɛbɛ diɲɛ fan tan naani fɛ politique ko ta nasira fɛ taa ni ka segiw ale ni pankuruko ta nasira fɛ k'a bɛna gɛlɛya don diɲɛ yɛrɛ fan caman na sabula taji 100 sadara 20 de bɛ bɔ ale yɔrɔ la diɲɛ ta o tɛ ka sara nin waati in na maa caman ka bateau jɔlen don o tɛ ka se ka tɛmɛ nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.